Ɲininkali fila de kɛ ko a ko min ye walima faga wagati a bɛ se ka kɛ kalo kelen kɔfɛ wa? Wagati kɛrɛnkɛrɛnlen ma fɔ walima ye. Ni Ala ye nɔgɔya k'i ye dɔrɔn i bɛ se ka walima faga wagati min i b'a faga. Mais a ɲuman kɔni ka kɛ a ka kɛ furu ka kɛ ani furu ka surun ɲɔgɔn na de. An y'a fɔ cogo min furusiri don walima bɛ se ka faga. I bɛ don ni muso ye don min walima bɛ se ka faga o dugusɛjɛ walima bɛ se ka faga a dɔgɔkun walima bɛ se ka faga mais n'a kɛra joona se kɔni b'i ye ani furu in ka surun ɲɔgɔn ma o de ka fisa parce que a kɔrɔ de ye ka furu in de bange a ka faga furu in de ka bange mɔgɔw na bɔ a kalama an bɔra kalama karisa ye karisa furumuso de ye a walima an taara dun yɔrɔ la a kɔrɔ ye furu in de ka bange a ka kɛ furu ɛwa ni furu in ka surun ɲɔgɔn ma o de ka ɲi pour furu parce que furu bangeli sababu de don nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabu ye ko filanan ye mun ye ko janaba ko cogo ko cogoya fila de la ɲuman ye mun ye juma ye bon janaba ko cogo u b'a fɔ ka wajibi ani mustahabu kɛ ɲɔgɔn fɛ ani k'i dan wajibi hakɛ ma janaba ko cogo fɔlɔ ni janaba b'i la i donna ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ dusu de kɔrɔ n'i ye janaba koli ŋaniya i dusukun kɔnɔ ka dusu in dayɛlɛ ka na i ma ni ji farikolo bɛɛ sɔrɔ janaba kora ou bien i ka ji bɛ pala de la i ye janaba koli ŋaniya i dusukun kɔnɔ ka to ka ji ta pala la ka bɔn i farikolo kan ji farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ janaba kora ou bien fukahaw y'a yira dɔnnikɛbaaw y'a yira n'i nana i jɔ kɔ de don da la ou bien baji da la i ye janaba koli ŋaniya i dusukun kɔnɔ k'i to baji in kɔnɔ ka tunu a kɔnɔ k'a bɔ k'i farikolo bɛ tunu ji kɔnɔ k'a bɔ janaba kora a koli cogo fɔlɔ filɛ nin de mais dɔnnikɛlaw ko nin ko cogo min filɛ nin i k'i janto a la n'i b'a fɛ ka taa sali n'a ye ji don i da kɔnɔ ka muguri k'a bɔ i ka ji don i nun kɔnɔ k'a bɔ parce que da ni nun kɔnɔna olu bɛ jate farikolo kɛnɛmala de la ko cogo fɔlɔ filɛ nin de janaba ko cogo ɛwa filanan min ye ka wajibu ni mustahabu kɛ ɲɔgɔn fɛ min ka ɲi Maimunata ka hadisaw y'o fɔ ciden ka janaba ko cogo la ni ciden donna ɲɛgɛn na a bɛ ji bɔ tɛgɛ la fɔlɔ ka tɛgɛ fara fila k'olu ko siɲɛ saba fɔlɔ o kɔfɛ nɔgɔ min bɛ ɲɛfɛla ni kɔfɛla la a bɛ olu ko n'a y'a sɔrɔ dɔ nɔgɔ dɔ ɛwa nɔrɔla tɛgɛ la a bɛ tɛgɛ in jɔsi duguma pour k'a ko ka nɔgɔ in bɔ a la n'a y'o kɛ anw ka ɲɛgɛnw bɛ cogo min o bɔgɔ tɛ sisan maana ɲɛfɛla ni kɔfɛla koli la ni lawaji dɔ tora i bolo la ji ɛwa fɛn tora i ka bolo la i bɛ se ka sabuni kɛ k'a bɔ a la i bɛ o b'a ko k'a bɔ a la ni ciden ye nin kɛ a bɛ saliji ta saliji dafalen komi n'i bɛ sali i bɛ saliji ta cogo min a bɛ saliji ta o cogo la hadisa na cogo dɔw la n'a ye saliji in ta a sera sen fila ma a b'olu bila ni a ye koli kɛ a ka koli laban bɛ bɔ a nɔ la ka sen fila ko mais dɔnnikɛbaaw ye kun min fɔ o la o kun tɛ e kan sisan ni e bɛ dugubaw de la o kun ye de fɔlɔ olu ka ɲɛgɛnw sima tun tɛ i bɛ i sigi bɔgɔ de kɔnɔ i kɔrɔla bɛ ɲigin n'i y'i sen ko k'i t'i nɔ la t'u sɔrɔ bɔgɔ bɛ kɛ bɔgɔ nɔɔnilen bɛ k'i sen na tɛ jɛya o de y'a to ni ciden b'a bila koli laban a bɛ bɔ yɔrɔ ɲiginnen na ka taa yɔrɔ jalen na ka sen fila ko mais ni e bɛ ɲɛgɛn min na e jɔlen tɛ bɔgɔ la i bɛ saliji ta ka dafa ka saliji dafalen ta bon n'i ye saliji dafalen ta i bɛ ji ta ka bɔn i kunkolo la siɲɛ saba n'a y'a sɔrɔ i ka kunsigi ka ca fo i yɛrɛ k'a dɔn ko ji sera i kunkolo ma ji tɛmɛna kunsigi kan a sera kunkolo in ma siɲɛ saba i bɛ ji bɔn kunkolo kan n'i ye ji bɔn i kunkolo kan siɲɛ saba min ye i kinin kɛrɛ ka na fo senfara i b'o ko i numan kɛrɛ fana ka taa fo senfara i b'o ko o kɔfɛ i farikolo tɔ bɛɛ i b'a ko donc nin de ye janaba koli cogo ɲuman ye min ye ka wajibi ni mustahabu kɛ ɲɔgɔn fɛ ahan ko muso dɔ ko Ɲininkali ka kɛ ni ale bɛ a ka kalo bɔ la, a bɛ daga ka na misiri kɔnɔ ka na dɛrɛsu lamɛn wa? Ani yala a n'a a cɛ a n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn jɛ ɲɔgɔnya ou bien ko ka da dilan kelen de kan? Han, o ɲininkali fila. Fɔlɔ o fɔlɔ, ni ale b'a ka kalo bɔ la, a bɛ se ka na misiri la wa? A bɛ ka se ka na misiri la, mais a ka yɔrɔ ɲini ka sigi yɔrɔ la misiri kɛnɛmana la n'a bɛ dɛrɛsu in mɛn, mais a kana don ka sigi misiri kɔnɔ. Muso min bɛ ayiwa a ka kalo bɔ la, ou bien mɔgɔ min janaba b'i la, i tɛ se ka sigi misiri kɔnɔ ka mɛn. Mais ni a nana, ni sigiyɔrɔ b'a bolo, ni a sigira yen, a bɛ se ka misiri mikɔrɔ mɛn ka dɛrɛsu lamɛn k'a sɔrɔ a ma don misiri yɛrɛ kɔnɔ, a b'o kɛ. Mais a kana don misiri kɔnɔ ka sigi ka kalo bɔ to a la. Nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabu ye. Filanan, ko yala ani a si a cɛ bɛ se ka si dilan kelen kan wa, hali ni cɛ ma s'a ma? O dagara ye, bali a dagara cɛ ka damu ta n'a farikolo yɔrɔ bɛɛ ye, mais o kana kafoɲɔgɔnya de kɛ. A nana an ba Ayisetu ka hadisa la ko ciden n'a ka furumuso dɔ bɛ kalo bɔ la, min ye ka taa i bara ka na kunbɛlɛ, i bɛ fini siri o la, ni farikolo tɔ bɛɛ ciden tun bɛ damu kɛ ni o ye, a bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Ciden ko isnau kulla shay illa nikah, illa nikah. Ciden ko muso cɛ n'a ka musow n'u bɛ kalo bɔ kɔnɔ, a n'u ka fɛn bɛɛ kɛ fo ni jɛɲɔgɔnya tɛ. A taara ka si dilan kelen kan, a ka damu bɔ ni ɲɔgɔn ye cogoya bɛɛ la, mais min ye kafoɲɔgɔnya ye dɔrɔn, o de tɛ daga ye. Ka taa bara la fo kunbɛlɛ yɔrɔ, i yɛrɛ kɔlɔsi o yɔrɔw ma. Mais a farikolo tɔ bɛɛ dagalen don aw ye, a bɛ si dilan kelen kan, a bɛ birifini kelen biri aw yɛrɛ la, foyi t'o la. Mais kafoɲɔgɔnya de tɛ bɛn a ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn fo ka taa sɛnɛya ka kɔ. Waaleykum salaam. Kisa jumɛn? Tebu ko wajulukɛlaw dɔ bɛ a fɔ a jaalitumu sigayatil haji wa imaratal masjidi, ko a nana Ali ni Abbasu ka kibaruya de la, ko Abbasu ko ale ye hiju lamin, hiju laminbaga, hijikɛlaw laminbaga de, ale ka baara de ka ɲi. Ali ko ale ye hiju lamin ka jihadu kɛ. Ala kulli hali, ni aya nana nin cogo la, sababu nujulu kelen t'a la. Al ibratu bi umumi lafji la bi khususi sababi. Ah, wa alaikum salam. Ah ah. Ka so jɔ. Bon, ko dɔ de ye ɲininkali kɛ ko banki directeur ale kɛ o so jɔ, o bɛ daga ale ye wa? Ni a ka siso de don, a dagara e k'a jɔ, parce que ale bɛ nafolo minnu sɔrɔ, iriba nafolo minnu sɔrɔ, o haramuyara ale de bolo. Mais n'u bɛ di e ma i ka musoya sara de la, a nana e ma ni sira ɲuman de ye, baasi t'a la e k'a ka so jɔ, a k'i sara. Ah. Maa mɛn saga kan. Bon, ko dɔ ko mɔgɔ dɔ banabagatɔ de don, ale ye sali fana sali ka da. Bon, tuma min a wulila, o y'a sɔrɔ lagasara wagati de sera. Bon, ale ɲa na a ma sali fana de sali, maana ale ɲa na a bɛ sali fana wagati de la, a ye sali fana de sali, ja lagasara de don, lagasara wagati de don, ko o b'a a bɔ wa? O dɔnnikɛbaaw ye nin jaabi k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna n'a ye mɔgɔ sɔrɔ, e bɛ lasara wagati de la, mais e dontɔ sali la, e ye sali fana de ŋaniya k'a sɔrɔ lasara wagati de don. U ko farida min wagati don, farida in wagati de bɛ kɛrɛkɛrɛya ka ŋaniya kɛrɛkɛrɛya, a b'o kɛ o farida de. Tant que tun ye sali fana sali, e bɛ lasara wagati de la, mais fili kɛra i ka ŋaniya de la, a bɛ kɔnte lagasara in de ye, sagili t'i ka sali la. Wala wagati i bɛ i bɛ o sali wagati min na, sali in yɛrɛ bɛ a ka wagati in kɛrɛkɛrɛya. Ko filanan ko ayiwa, mɔgɔ dɔw ka ɲininkali ko an y'a fɔ ya'lamu ma fil arham, ko muso denso min b'a kɔnɔ, Ala de b'o dɔn. Ko dɔw ko dɔgɔtɔrɔw fana k'u bɛ eko kɛ, ni den ye cɛ de u b'a dɔn, ni muso de u b'a dɔn, fila don kelen de u b'a dɔn. Dɔgɔtɔrɔw ka dɔnni min filɛ nin ye ani Ala y'a ka dɔnni min fɔ den ko la, denso la, u bɛ komi san ni dugu. Ala ka dɔnni ni depuis maniji tɔnina denso kɔnɔ don min, a bɛ kɛ cɛ de, a bɛ kɛ muso de, jɛma don, finma don, silama don, kafiri don, arijanaden don, jahanabaden don, sitigi don, si t'a la, garijɛgɛ b'a la, garijɛgɛ t'a la, Ala bɛ nin bɛɛ de dɔn. Ala bɛ nin bɛɛ de dɔn. Dɔgɔtɔrɔ bɛ nin dɔn wa? O ni Ala ka dɔnni tɛ ɲɔgɔn wele. Dɔgɔtɔrɔw ka eko min filɛ nin ye, Ala kɛlen kɔfɛ ka den da k'a kɛ cɛ ye dɛ, olu b'a dɔn o de la, Ala ka dali kɔfɛ. Den dalen kɔfɛ k'a kɛ cɛ ye dɛ, den dalen kɔfɛ k'a kɛ muso ye dɛ. E m'a ye eko dɔ, i bɛ taa don dɔ la, u bɛ eko kɛ, u b'a fɔ a ma ɲɛ, sagi ka na, parce que ka eko kɔrɔ ye mun ye? Masin min n'i b'a kɛ den na, i bɛ eko min kɛ, u bɛ den senw camancɛ de lajɛ fo masin ka o yɔrɔ de sɔrɔ, a ka den senw camancɛ sɔrɔ ka da yɔrɔ in na. Ni cɛya cɛ de don, a bɛ cɛya in yira, ni muso don, a bɛ musoya yira. I m'a ye, n'u y'a kɛ, den senw ma se ka bɔ ɲɔgɔn na don min de, u b'a fɔ taa don wɛrɛ, bɛ segin ka na. Olu b'a dɔn nin cogo de la. A dalen kɔfɛ k'a kɛ cɛ ye dɛ, ou bien a dalen kɔfɛ k'a kɛ muso ye dɛ, olu ka appareil bɛ se k'a ye. Mais hali o n'a ta bɛɛ, u bɛ kataw, hali o n'a ta dɔ bɛɛ, kataw b'u sɔrɔ. U b'a fɔ den dɔw ye cɛ ye, o bɛ kɛ muso ye. U b'a fɔ den dɔ ye muso, o bɛ kɛ cɛ ye. U b'a fɔ kɔnɔ dɔw ma ko fila don, a bɛ kɛ kelen ye. U b'a fɔ kɔnɔ dɔw ma ko kelen don, a bɛ kɛ fila ye. Hali u yɛrɛ, u bɛ kataw, mais nin si tɛ Ala ta la. Donc Ala ka dɔnni den na denso kɔnɔ ani dɔgɔtɔrɔ ka lahala min filɛ nin ye, u tɛ kɛ kelen ye. Ah, waaleykum salaam. I bɛ muso mɔgɔ fɔlɔ, mɔgɔ min bɛ yen n'a donna baara min na n'a bɛ cɛ, ou bien n'a donna furuko min na a bɛ cɛ, ou bien ni nafolo kasara ka ca a bolo, u b'a fɔ k'ale bɛ santi bila ka taa, y'a sɔrɔ ɲɛ t'ale la. Bon, ko an bɛ mun fɔ mɔgɔ ka ko la? Ni mɔgɔ min n'ale donna ko ko la, o bɛ tiɲɛ a bolo. N'a donna furuko la, o bɛ tiɲɛ. Diɲɛ ko ko fana, n'a donna la, a bɛ tiɲɛ a bolo. Fo a yɛrɛ ko ko ale bɛ taa santiriw la, kuranɛ ka kalan ale ka, setanɛ de b'ale nɔfɛ. Bon, an bɛ min fɔ a ka ko la fɔlɔ, a yɛrɛ k'a yɛrɛ jate minɛ Ala sɔsɔ ko minnu b'a bolo. Ni a y'a sɔrɔ junubu minnu b'a bolo ani Ala cɛ, a bɛ tuubi ka bɔ a ka junubuw la. Ala sɔsɔ min b'a la, junubu min b'a bolo, a yɛrɛ de b'a yɛrɛ dɔn. Junubu minnu b'a bolo ani Ala cɛ, a ka tuubi ka bɔ olu la. Ni o kɛra, a filanan, a ka ɲɛsin Ala de ma, ka Ala wele. Ala ko ud'uni astajibu lakum. A ko a ye n wele, ne Ala b'aw jaabi. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Ala ko mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ bonya ni Ala ka weleli ni duwawu ma, u dɔgɔyalen de bɛ don jahannaba kɔnɔ. Addu'a huwa ibada. Ka Ala wele ka duwawu kɛ, bato de don. I bɛ Ala de deli, Ala bɛ se ka i ka kow ɲɛ i bolo cogo min, ani i ka sira Ala ɲɛ ɲɛfɔ cogo min. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, ko ko ni dɔnna la, Ala bɛ nɔgɔya k'i ye, Ala bɛ nɔgɔya k'i ye i ka kow la. A yɛrɛ k'a yɛrɛ jate minɛ fɔlɔ, Ala sɔsɔ ni junubu minnu b'u la, n b'a la, ka tuubi ka b'o la, a ka sira Ala ɲɛ, a ka a sira Ala ɲɛ. Ala ka faridaw, Ala ka wajibu minnu b'a kan, a k'u nati. Nafila saliw na, nafila sun na, a bɛ se ka minnu kɛ, a k'u kɛ. Sufɛla la, a ka to ka wuli. Ka duwawu kɛ ka Ala deli, Ala b'a ka ko sabati a bolo cogo min, k'a ka ko nɔgɔya a bolo cogo min. An bɛ wasiyakan min ni yamarikan min di a tigi ma, o ye ninnu de ye. Ah. Ah. Ah? Mm. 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 Bon, nin ye ɲininkali min kɛ ko balimamuso dɔ ye ɲininkali kɛ ko hijabu n'i b'a don i k'a don Ala kama bato de don mais hijabu dɔ bɛ diya i ye e b'a san k'a don o bɛ cogo di tant que e farikolo suturala Ala kama hali ni hijabu yɛrɛ kɛ cogo de y'i diya baasi t'o la o tɛ fɛn tiɲɛ e ka hijabu don ma Ala kama mais hijabu in kana kɛ hijabu cɛɲi ye hijabu in kana kɛ parifini ye a kana diya parce que hijabu fɔlɔ saratiw de b'a la an delila ka hijabu saratiw fɔ saratiw de bɛ hijabu la hijabu sarayi sariya ka hijabu saratiw de b'o la n'o o saratiw dafara a la hijabu yɛrɛ ka fini cogo de y'i diya i y'a san o kama o tɛ e ka hijabu don ala kama t'o bali ah. Bon, ko an balimamuso dɔ ko ko jinɛ setanu bɛ ale fɛ ale nɔfɛ ko cɛ cɛ ni a y'a kan bɔ ale nɔfɛ o furuko in tɛ ɲɛnabɔ an bɛ wasiyakan jumɛn fɔ ale ye wasiyakan fɔlɔ an bɛ min fɔ an bɔra min na a yɛrɛ k'a yɛrɛ lajɛ junubu minnu b'a bolo ala sɔsɔ minnu b'a bolo a ka tuubi ka b'o la a ka siran ala ɲɛ ala ka wajibu a k'u di n'a bɛ se kuranakalan na a ka kuranakalan caya azikaru sabah wal masa wula fɛ duwawu minnu kan ka kalan a k'u kalan sɔgɔma duwawu minnu kan ka kalan a k'u kalan n'i bɛ don ɲɛgɛn na duwawu minnu kan ka kalan a b'u kalan n'i bɛ bɔ ɲɛgɛn na duwawu minnu bɛ kalan a k'u kalan azikaru ninnu a ka olu matarafa jikiru min kan ka fɔ yɔrɔ min a k'a fɔ o yɔrɔ la tuubi ka bɔ junubu la jikiru ka caya a dusukun kɔnɔ a ka siran ala ɲɛ sufɛla la a yɛrɛ bɛ wuli ka duwawu kɛ ala b'a ka kow nɔgɔya cogo min ala bɛ cɛ ɲuman nɔgɔya a ye cogo min diina la ala bɛ cɛ ɲuman nɔgɔya a ye cogo min diinatigi sunnamɔgɔ tawhiditigi jogo ɲumantigi a bɛ to ka duwawu kɛ ala b'o ɲɔgɔnna olu n'a ɲɔgɔnna nɔgɔya ye cogo min a b'o duwawu kɛ ka ala deli bon n'a yɛrɛ y'a dɔn ko setanɛ b'a la hakika a bɛ minnu dɔn ko limaniya b'u la alaɲɛsiranya b'u la u bɛ se ka kuranna kalan mɔgɔ kan setanɛ min b'i la k'a gɛn ka bɔ i la baasi t'a la a k'a yɛrɛ furakɛ n'a yɛrɛ y'a dɔn o sabatilen b'a la baasi t'a la duwawu ninnu kɔfɛ alaɲɛsiranya ninnu kɔfɛ bato ninnu kɔfɛ n'a yɛrɛ y'a dɔn bana de don sɛtanɛ de don min bɛ siran ala ɲɛ tawhiditigi don a bɛ kuranna kalan mɔgɔw kan ka sɛtanɛ gɛn a bɛ se ka se olu ma u ka kuranna kalan kan ka furaw d'a ma a bɛ se ka yɛrɛ furakɛ cogo min ah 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 Mm. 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 Ah. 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 Mm. Mm. A bɔ a bɔra o de la sisan ko ayiwa dɔ de ka tiɲɛ dɔ dɔrɔn a banna ko denw tɔ ko tiɲɛ ka tila dɔ ko tiɲɛ tɛ tila fo juruw ka bɔ a la k'o y'a wele tribunal la an ma bɔ o de la o an bɔra o de la o an ko tant que nafolo bɛ ɲini cogo min u kanuna cogo min ninnu bɛ kɛ ko de ye ni ala b'a lajaba n'u ye ɛ sinon e ka juruw ka sara ni e denw ye e den min ko e ka juruw ka sara sani nafolo ka tila denw tɔw ye wele tribunal la balawu tɛ nin ye kɔfɛ yan nin tɛ ala tanu a tigi kɔfɛ o k'a sɔrɔ min ko fa ka juruw ka sara tiɲɛ b'ale de bolo min ko fa ka juruw ka sara fɔlɔ tiɲɛ b'ale de bolo parce que hali kuranna kɔnɔ ni juruw ma bɔ nafolo la fɔlɔ tiɲɛ tabagaw dɔrɔmɛ kelen t'aw bolo a ta tɛ ni juruw sarala de tɔ tora a b'o tila ni tɔ ma to fana ala m'a ka garijɛgɛ don a bolo wala min ko juruw ka sara tiɲɛ b'o de bolo Minnu n y'a wele tribunal ye, an bɔra min na, lajaba de don dɔrɔn. N'i y'a to i kɔfɛ, tant que e yɛrɛ ka ɲɛnamaya la, n'i ma nafolo ko in, n'i ma Ala ta bila ɲɛ, i ma ciden ta bila ɲɛ, i ma jihadu Ala ka sira la, i m'o bila ɲɛ, o de y'a to Ala b'i sara ni ko sugu i kɔfɛ. Han han han. O baara juma ka juma tiɲɛ cogo di? Bon, ko baara jumɛn bɛ yen min bɛ mɔgɔ ka juma tiɲɛ? O hadamaden kɔni, n'i ye juma sali, juma farida ka bɔ binna ka bɔ i kan. Mais kow dɔw de bɛ, u b'i ka juma baraji nagasi. O bɛ se ka yan, parce que misali, ciden ko: man masal hasa faqad laga, faman laga fala jumata lahu. Ni alimami bɛ kutuba la, ciden ko n'i magara, a y'a sɔrɔ bɛlɛ de b'u ka misiri kɔnɔ, ni e magara bɛlɛ la, i bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye, ou bien ka bɛlɛ ta ka fili mɔgɔ dɔ la ko karisa i da bɛ. Ciden ko i kɔni magara bɛlɛ la ko i bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye dɔrɔn, a ko i ye ko kɛ min man kan, faqad laga, wa man laga fala jumata lahu. A ko ni mɔgɔ min fana ye ko kɛ k'alimami to minbari ko ko min man kan, ko juma t'i ye. Mais a kɔrɔ ye mun ye? Baraji in de tiɲɛna, mais juma farila binna ka bɔ i kan, juma farila ka binna ka bɔ i kan. Nin ko sugu laɲini y'o de ye. A kɔrɔ tɛ ko ka juma tiɲɛna, i ka sali fana sali. Juma baraji de bɛ tiɲɛ, mais tant que i ye juma sali alimami nɔfɛ, farila binna ka bɔ i kan. Donc a filanan ko mun? Ko alimami ka sigili fila ni ɲɔgɔn cɛ ka duwawu kɛ, wajibi don? Wajibi to, fɛn kanunen de don, wajibi t'i kan, parce que ni alimami bɛ kuma la, a balila mɔgɔ si ka kuma misiri kɔnɔ, i kana kuma. Mais ni alimami ye kuma bila, a ye sigili min kɛ san'a ka wuli, n'i ko i bɛ duwawu kɛ, a dagari i ka duwawu kɛ, mais wajibi tɛ. Mais a dagari i ka duwawu kɛ, parce que dɔnnikɛbaaw ko ciden ko wagatini dɔw bɛ juma kɔnɔ, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛnna o wagati ma, o wagati ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ duwawu la, Ala b'i ka duwawu minɛ. Bon, dɔw ko o wagati ko a y'a ta ni alimami yɛlɛnna minbari kan fo ka taa jigin, dɔw ko a y'a ta ni alimami yɛlɛnna minbari kan fo ka taa lagasara sali. Kuma caman b'a la. Donc dɔnnikɛbaaw ko o wagati ɲinini kosɔn, ni alimami sigira kutuba fila ni ɲɔgɔn cɛ, a dagara i ka duwawu kɛ, mais a tɛ komi ko wajibi don i kan. Ah. Han? Ni an tɛ nin jaabi, a yɛrɛ bɛ nin ɲɛnabɔ n'a ka bangebagaw cɛ. Ko wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.